ana lamini na bolomara dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Amadu El Konare an sigira kɛnɛ kan min ye fasiri sɛbɛnw ye sɛbɛnnikɛla dungew minnu ka wuli ka jɔ suko ni dugusɛjɛ cɛ jamana kunnafoni b'o de maana jango an bi waati ni mina i ko bi i k'a dɔn jamana kunnafoni a yakubalen don min ye kunnafoni k'a cari fa bɛɛ lajɛlen la adamadenya sɔrɔ kuma suɲɔni ŋanamu kasoladon i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kelen bɛ kunnafoni di sɛbɛnw kɔnɔ Amadu El Konare Ala k'i kisi mun ma kasoladon ta min n'i ye kasoladon baara kɛ na don dɛ o tuma Ala k'an kisi kasoladon ya rabbi Ala ka ayi kana taa o yɔrɔ de la Amadu El Konare nɛgɛw kɛrɛfɛ an kisi da asida bɔ ya rabbi aba nɛgɛw kɛrɛfɛ a tɔ ye Amadu Jakite a bi suwa kɔlɛ la e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na a mana bɔ min fɛ min ye Muruja radio so ye i k'a dɔn olu bara k'a lamɛn Banban Jariso radio so i k'a dɔn a tɛnkunnen bɛ yen sisan dugutigi an ka foli b'a ye min ye Moribo Jariso ye i k'a dɔn an ka foli b'a ye Bɛlɛdugukaw fana su a ma Bɛlɛdugukaw aw bɛ min di aw bɛ Mali fa jumɛn fɛ aw de ye Mali ni ye ni kɔfilɛ ma kan na an bɛ kɔmɔ bɔ ka guwa bɔ ka dɔgɔnin jiri bɔ ka domoba bɔ hali bi a tɛ kɔmɔ in cogo ten sa ni misigili bɔ i t'i lamɛn o an bɛ Bɛlɛdugu sira tigɛ yɔrɔ Ɲoro sira bɛ pan Bɛlɛdugu an b'o fana tigɛ ni fara ko maa tiwa Serifu fɛ yen u na gidɔrɔn d'an fana fɛ yen n'a ma sabali laban Bɛlɛdugu an b'a poussé fo ayi ayiwa a bɛ k'i ɲɛna a bɛ Jakite k'a dɔn min ye wulikajɔ ye o b'e bolo n'i ye yamaruya di kɛ kunnafoni an b'an jɔ a la karamɔgɔ de b'a tunkara ni forokiya ma ba minɛ o ka bisa ba kanangolo ye siga t'o la bala cogo bɛ di bi Amadu El Konare surafana ma mɔ joona a ka bisa an sera kungo na ye siga t'o la Amadu El Konare n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant sɛbɛnni kɛbaa de ye Abulayi Jara ye Jarakɛ ko a ko di Amadu El Konare i k'a dɔn waati dɔ sera sa jamana den fanba bɛɛ lajɛlen kɔma ni ɲɛma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sabula jamana bi danga min na i k'a dɔn ni Ala kisi yɛrɛ tɛ i k'a dɔn an bi to a la Amadu El Konare i k'a dɔn diinɛ ɲɛmaw olu y'o faamu ni ka tabale gosi tile fila in na o kɔni gɛn bɛ hɛrɛ mugu de ye jamana den bɛɛ lajɛlen ma bi kabako Amadu El Konare diinɛ ma ko fɔ i k'a dɔn diinɛ o diinɛ n'a bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ n'a ka bolofara a bɛ n'a ta fan Amadu El Konare o bɛɛ lajɛlen ka miiri ɲɛma na ka taa fara ɲɔgɔn kan ka kɛ cɛ kelen ye Amadu El Konare i k'a dɔn nin kɛra sababa hada ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ala ko don bɛɛ lajɛlen dalen bɛ Ala la nka an ka taabolo a n'an ka kow kɛcogo tɛ kelen ye ayi jamana dun bi danga min na diinɛma ko tɛ ayi sɔrɔdasi ko tɛ n ye jeli ye yɛrɛ tɛ n ye journaliste ye o t'a la o kuma min ye ayiwa hakilinaw ani taabolo an k'o bila an ye maliden ye anw de bɛ fa kelen ba kelen anw de bɛ kan kelen fɔ wa anw de bɛ jamana kelen na Ala de kaarila ka anw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ maa kelen ye o kuma an k'o lajɛ Amadu El Konare k'a dɔn ɲɔgɔn ye kun fɔlɔ min ye Imam Diko ka taa Haut Conseil islamique ɲɛma Seyidu Usumani Badana Sherifu Ayidara i k'a dɔn ɲɔgɔn ye kun fɔlɔ kɛra ayiwa Serifukɛ ka so min filɛ bada la Amadu El Konare i k'a dɔn ɲaɲe filanan min ye diinɛma min bi jamana in kɔnɔ a walankatara Amadu El Konare i k'a dɔn a Seyidu Usumani Badana Sherifu Ayidara Haut Conseil o ɲaɲe in taara kɛ o jabala la Imam Mahamudu Diko i k'a dɔn ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye ayiwa CIMD Cardinal Jean Zerbo archevêque min ye métropolitain Bamakɔ ka taa se révérend Nuhu Infa Yatara min ye délégué général association des groupements d'église mission protestante min ye Mali kɔnɔ ye n'o ye AGPM olu fana tun bɛ Bamakɔ Amadu El Konare sɛbɛnnikɛla ko nin ɲɔgɔn ye in kɛnɛ ka ayiwa tomatɔ ko la sabula bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ fasoko don fasoko dun mana na bɛɛ lajɛlen ka ɲinɛ i yɛrɛ bakun kɔ i k'a kɛ jamana ko ye a k'o de la min ye welewele da ye min ye tabale ye ani Ala deli i k'a dɔn o kɛra sabula jamana bi wo min kɔnɔ a bi danga min ka a keleku barika ka bon jamajɛ fanga nin donnen don a la a bɛna ka marifatigiw bɛɛ donda la Amadu El Konare k'a dɔn a bɔ fa bɛɛ lajɛlen kɔni dibilen don kabako min ye politikimaw ye olu taara ka taasi ka miiri jamajɛ fanga ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ olu fana kuma k'a bi ne ka kɔrɔta nin bɛɛ lajɛlen y'a damata ko ye o de la
min ye kɔrɔfɔ ye i k'a dɔn ayiwa u y'a bu ni ɲɔgɔn cɛ a Seydi Ousmane Madani Sherifa Aidara y'a bali o conseil président a y'a jira k'a fɔ min ye yɛlɛma ye ani jamanadenw an ka hakili to ɲɔgɔn na wulibali an ka fara ɲɔgɔn kan jamana ni k'a taabolo la an ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana k'a hinɛ o de bɛ kɛ sababu ye wulikajɔ ni cɛsiri an bɛ bɛn ni kɛlɛ min ɲini kabini diɲɛ kununko u bɛna an ka jamana kɔnɔ i y'a mɛn n ye diinɛma ye i y'a mɛn n ye sɔrɔdasi ye n ye journaliste ye Amadou El Konare k'a dɔn a ma gunde n'a bunna Amadou El Konare k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ yɛrɛ kɛ a ko awa bɛnkan kɛra bolonɔbila sɛbɛn kɛra taamaw ni hakilinaw bɛna ta min fɛ kangari da ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma i faama o i fantan o bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ bɛ kuma in kɔnɔ u k'o de ma ko memorandum o don min ye ayiwa Diko ye a fana kumana a y'a jira k'a fɔ hakaja nin waati in kɔni sigi kelen bɛ ka nin kɔnɔ min kɔni ye nin bɛnkan in nin hakilina ye nin ye tabarikala ye min ye ala tanu ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ko an k'o kɛ Mamadou El Konare i k'a dɔn min ye tubabu moriw ye olu fana ka ɲɛma n'o ye Révérend Nu Ag Infa a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen nin bɛ nin ko in na kɔma t'an na sabula jamana a bɛ nimakara de bolo an bɛ batoba min kɔnɔ an k'an jija wo kana don bato in na bato in kana taa suru n'an ye kwadi la a ko n'o kɛra bɛɛ lajɛlen de bɛ to ala man kisira min kɔni ye kɛnɛ kana ye maa ma bɛ yen n'o diinɛ ɲɛmaa ye bɛɛ lajɛlen kɔni ye kɔrɔfɔ in da kelen kelen hakilina ani jate min b'u bolo k'u da don a la Amadou El Konare nin kɛra sababa ye ni nin kɛra hakilina ɲuman ye Amadou El Konare k'a dɔn ala k'a jidi k'a faamuyali di bɛɛ ma a tɔ tora ne yɛrɛ ka maaw ye jeliw Irikotaradi Mokhtar Kone a bɛ ɲini ka tunu dɛ a n'a ka jama ni hakilina kun kan ka bɔ olu de la ka diinɛ mɔ ka tasuma wulu la a ka kuma banna n'a ma ɲɛ k'a kɛra min ye jeliw ye Mokhtar wa n'a ka jama k'an ka wuli ka jɔ boloda bɛɛ ka nin kuma in mɛn bɛɛ ka nin faamu ɲɛ bɛɛ ka sɔn a ma joona ko jeliw kana to kɔrɔ jeliw ka ndama ta Mokhtar fa ye dɛ Mokhtar Kone ndama bala ngoni gitari soku ngoni tɛ a ka kuma jeliw fɛ u ka bɔ ka yaala maa ma ye nin ɲɔgɔn ye kɛ i sirifukɛ wo ka taa se n ɲininka ayiwa Jean Zerbo u ka taa bɛɛ lajɛlen fɛ yen kelen anw de Mali jeliw ye wa a ye nin min kɛ an sɔnna o tuma an nana ka dɔ fara dusukolo kan sigi Mali jɔka de fɔtɔ filɛ Mali jɔka de fɔtɔ filɛ nin mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendance kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ b'a tun wara n'an tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon Gawusu Tangara a ye sɛbɛn kɛ Gawusu ko a bɛɛ n'a ta min ye k'a dɔn a wa kɛta ka ca jamana in kɔnɔ i k'a dɔn wa sanjikɔrɔ wɔsi o yɛrɛ tɛ dɔn n'o tɛ min ye président de la transition colonel Assimi Goïta jɔn ko ala ko a b'a se a n'a damayira la a ko n'i ko i k'a dɔn ko jamanaden ka lafiya jamanaden tɛ lafiya i k'a dɔn fɛn kelen na a ko jɔsen caman de bɛ yen fɔ wulikajɔ ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen la nka jɔsen dɔ bɛ yen o ka gɛlɛn ni jɔsen bɛɛ ye hali ni maaw bɛ ɲinɛ a kɔ karamɔgɔ Daba Tunkara o ye ji de ye ji sanuma hadamadenya la ni ji t'i bolo kala tɛ yen kɛnɛya tɛ yen lakana tɛ yen fosi den kelen tɛ yen i k'a dɔn an ka ɲɔ kɛ darɔ an ka gajaba tobi a k'a sɔrɔ ji de b'a la i k'a dɔn an ka taa lɔgɔli la a b'a sɔrɔ ji de bɛ yen an ka taa furakɛli kɛ i k'a dɔn a b'a sɔrɔ ji de bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamanakuntigi Assimi Goïta doni min na a b'a bolo kɔrɔta ka kalikan kɛ a ko i k'a dɔn makamaba min bɛ yen n'o ye lahawuta kɛsu ye ni miliyari ni miliyɔn bɛ sɔsɔ a la jamanakuntigi to a la ale kɔni jɛnna a ta fan fila bɛɛ lajɛlen kɔ a bɛ n'o de kɛ tɔbɔtɔli kɛnɛ ye ka ɲɛsin Mali den ma a ko kuma in fɔra don min caman y'a kanu wa dɔw yɛrɛ fana y'a tɛngɛlɛmaw nka jamanakuntigi i k'a dɔn baaraw daminɛna min ye i k'a dɔn lahawuta jibondonbaw a kɔni kɛlen don ka muso kwalen de bila o kama n'o ye kolonɛli Bajalo ye ale kɔni de wulilen don ale ka baara ye fɛn min ye jiko gɛlɛya bɛ jɔn ni jɔn kan olu cogoya ɲini kana n'a ye minnu da dekun ka bon ni bɛɛ ye n'olu bɛ nima kanankara na a ka ji bondo susa yɔrɔnin kelen a ka ji di olu ma Bajalo wa awɔ e b'a dɔn wa ne t'a dɔn dɛ a fɔ a ye ko anw ka dugu kolonɛli Asa Bajalo Ture ala numéro di yan anw ka dugu Danpan Jariso awɔ a kuma an tɛ tila ka taa ne fɔlɔla demani wara o don dɛ Bɛlɛdugu demani taara o kɔni diɲɛ fɛn fɛn ko bɛ aw la naam walahi yiriwa fɛn bɛɛ mago bɛ anw na naam sɛbɛnnikɛla ko a ko kolonɛli Asa Bajalo Ture ale kɔni bolo bɔlen don fɛn bɛɛ la k'a bila nin kama tɔbɔtɔli kɛnɛ o kama don o don hali an bɛ yɔrɔnin min na i ko sisan i b'a sɔrɔ dɔw ka forage dayɛlɛli o baaraw bɛ sen na sɛbɛnnikɛla ko Joakun Dɛmɛnɛ forage 15 i k'a dɔn ji ɲuman ye wuya kɛ o da fɛ ka di i k'a dɔn sigidala den dɔw ma mun kun kama gan bɛ
jiko la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn olu la i k'a dɔn tarata don an kɔrɔ kalo tile 24 i k'a dɔn ji kɔni ye wuya kɛ pɔnsekaw fɛ i k'a dɔn misiri min bɛ n'o ye Mashidi Ali Awal olu garisɛgɛ donna la Dio Gar min ye kita sira la olu ka maire Dawuda Kane a n'a ka commune denw olu bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ donna belebele fila la Kati mara la olu ye ji sɔrɔ Banankɔrɔ i k'a dɔn Sikaso sira la i k'a dɔn yen nɔ médecin min yɛrɛ bɛ ale kumana a ko olu fɛ Banankɔrɔ ya ale min bɛ n'o ye médecin Jikolo Dumiya a ko n'i ye diɲɛnatigɛ fɛn o fɛn fɔ i bɛ ji de fɔlɔ fɔ kɛnɛya ti sabati ji kɔ nka ka taa ji sanuman di olu ma tiɲɛ na a diyara olu ye bi a diyara u ye sini u bɛ jamanakuntigi ko wa u b'a laɲagare hali bi a ka nin tɔbɔtɔli baaraw kɛ Banankɔrɔkaw fɛ min ye k'a dɔn adjudant chef awa Kafa awa Damele ale fana y'a bila o da kelen na a ko nin min kɛlen filɛ nin ye jɔn ko ala kuma tɛ olu fɛ i k'a dɔn jamanakuntigi u ka duwawu b'a ye bi u ka duwawu b'a ye sini i k'a dɔn u bɛ bɔ o yɔrɔnin min na u ko labiribiri u taara Tɔnbɔkutukaw fɛ olu ka kangɔnna la i k'a dɔn u taara ji lahɔta di yenkaw fana ma aw bɛ se k'u ni lahinɛ en si peu de temps k'u to yɔrɔ kelen na min ye i k'a dɔn awa dugu min bɛ n'o ye Nigɔni ye u taara ji susa ye Kajolokaw fɛ i k'a dɔn yen fana kɔfɛ i k'a dɔn dugu fɛn o fɛn min n'olu bɛ gɔlɛya la n'olu ye dugu misɛnnin ye karamɔgɔ Daba Tunkara u ye ji susa k'a di ninnu ma nin jɔkun kelen na foraji 15 u y'a jira k'a fɔ foraji 40 a n'a kunkanfɛ olu senna ka ban nka 30 olu koromokari la wa a tɔ bɛna koromokari baara in bɛna to senna wa hali u tɛ k'a kɛ gindanba ye u bɛ taa ji di maaw ma Siko ni Dusɛcɛ u bɛ tɛmɛ n'u yɛrɛ ye k'a ji sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ji ɲuman don u k'a di balati fɔ nka u ka kunnafonidilaw wele nka u k'an wele dɛ n'an bɔra kalama awɔ fana ka ɲi min ye i k'a dɔn k'a fɔ kalo tile 28 Dogobalakaw Ngabakɔrɔ Dura Moribabugu Jalakɔrɔji Safo ninnu bɛɛ lajɛlen ji sanuman sɔrɔ awɔ Safo Allah Safo Falaya ala dangani k'u ye koyi foraji 6 de dira nin yɔrɔ ninnu bisimilahi kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn Nouvelle Horizon kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou El Konaré a ye t'a fɔ ne somɔgɔw ye ko ne kɛra fɛn ye a ti cɛsɛma kun bɔ ayi Amadou El Konaré n'a kɛra a namɛ o bi ye Asimu Goyita ka baara min n'a bi senna aso i k'a dɔn aso fana n ko de y'a kamalenya cogoya ye kɛlɛda la u b'a wele ten de aso aso nka ne a ma yɛrɛ bɔ politique ma u b'a seze ala ma dɛ a siga kɔni t'o la Amadou El Konaré sɛbɛnnikɛla ko min ye Asimu Goyita i da bɔra ka maana min bɔ n'o ye ɲuman kɛli ye ala yɛrɛ jaati kama a se bɛ n ye wa ne ye fangatigi ye Amadou El Konaré k'a dɔn ale de sɔnna n'o tɛ jamanakuntigi caman dɛmɛna jamana in kɔnɔ kuma nin miiri in ye sɔrɔ min b'a la a bɛ sigi don min a y'a jira k'a fɔ ale ni min ka jamana kan ka sɔrɔ min d'a ma a y'a tila 3 ye ale n'a ka denbaya bɛ kelen i k'a dɔn awa min ye awa tila 2 in ye a y'o di jamana ma wa man kana lilahi kana lahu maa ti fɛn di ala ma ala to sara di ma Amadou El Konaré nka min bi baara dafa Asimu Goyita bolo i k'a dɔn n bɛn'o fɔ a ye a ko ji o ye hadamadenya ye hadamadenya bi ban ni ji de ye a bi daminɛ ni ji ye diɲɛ foyi ti kɛ ji kɔ ale bara ka ɲuman min kɛ nin ye Amadou El Konaré n'a sɔnna i k'a dɔn kuma in walima hali k'a ɲɛfɔ min ye minisiri tɔw ye gouvernement tɔ Amadou El Konaré k'a dɔn jamana fa bɛɛ lajɛlen bi yobo yaba bɛɛ lajɛlen nisɔn bi diya bɛɛ lajɛlen bi wasa Amadou El Konaré bɛɛ lajɛlen na dɔ sɔrɔ premier ministre kɛra dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ye i k'a dɔn hakaja a fana sɔrɔ b'a la o jamana bɛ fɛn min d'a ma i k'a dɔn a ka ca n'a fana sɔnna dɔ kɛ Amadou El Konaré i k'a dɔn n ye ka keleya o de bɛ kɛ sababu ɲuman ye jamana ma a ko an bɛ don min na ko bi Amadou El Konaré k'a dɔn son excellence min ye Asimu Goyita ye i m'a fɔ ko aso a tɔgɔ tɛ aso wa aso don aso o de b'a joona a bara ka fɛn minnu kɛ jɔnwala maliden ɲɛ b'a la sini ɲɛsigi baara don maliden dun ye maa min ye i k'a dɔn n'i ye fɛn min kɛ a ɲinɛ man di Amadou El Konaré i k'a dɔn ko in ka cari minisiri fɛn o fɛn bɛ yen Sogɛli Kokala Mayiga premier ministre bɛɛ lajɛlen ka sɔn ka dɔɔni bɔ u bɛ sɔrɔ min kɛ k'a di jamana denw ma waati kunkurunin don Amadou El Konaré a sara bɛ ala de bolo ala ka sara ni maa ka sara tɛ kelen ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara kunnafoni di sɛbɛn Eco Media olu
ka ɲɛmaya so u ye sɛbɛn kɛ a ko an bɛɛ n'a ta i k'a dɔn wulikajɔw bɛ sen na a ko i k'a dɔn karisa jɔyɔrɔ ka di n ye yanni n ka n cɛsiri ka ala makɔnɔ ka garisɛgɛ ɲini n ka wuli i k'a dɔn k'a coya can ka kalo finma tigɛ ni k'a da la i k'a dɔn k'u bɛ k'o de y'a wuli bi min ye colonel Modibo Kone min ye Mali sécurité d'état maa ɲɛma kura a ko jɔn de b'a fɛ ni ka nin cɛ in coya can ni k'a nege bɔ maaw la k'a ni ɲɛmaaw bila ɲɔgɔn na a ko an bɛ nin ye o sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni min na i ko bi a bɛ waati jan bɔ Mali kɔnɔna la maa dɔw bɛ yen olu kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen de bɛnnen don fɛn min ma o ye i k'a dɔn n'u mago bɛ maa min jɔyɔrɔ la o bɛ sin ka t'u dogo fɛn dɔw kɔfɛ k'u dogo turo ka gabakuru jugu de fili i ma coya can tɛ coya can ye min ye fɛn o fɛn bɛ se k'i buruja k'i nege bɔ maaw la i k'a dɔn u b'o baaraw de kɛ a ko an bɛ donni min na i ko bi maa kura min bɛ SE kunna n'o ye colonel Modibo Kone i k'a dɔn dɔw t'an bɛ compte dɔw dayɛlɛ Facebook kan ani jasiraw ni bɔlɔlɔ siraw fɛ u dogolen don i k'a dɔn kɛrɛtɛtɛ min ye kuma langolow ni sɛbɛn langolow u b'olu bɔ u b'olu fili a ko min bɔlen don nin waati na jɔ a kun tɛmɛnen i k'a dɔn a wa kunnafoni soba in bɛ diɲɛ cogoya la n'o ye RFI ye u taara sɛbɛnni langolo dɔ kɛ ni ka RFI ja ta k'o bila o la min ye coya can damanda ka ɲɛsin i k'a dɔn colonel Modibo Kone ma a ko suma k'o dugumajɛ min ye RFI ka lasigiden bɛ Mali la ni o ye Serge Daniel ale bɔra ka sɛbɛn kɛ sɛbɛn min na a ko nin tɛ RFI ka kuma ye wa ale coya tɛ nin nɔ a tɛ nin galama maa min y'u coya da la ale n'o tigi wele bɔgɔ jɛnnen kan maaw bɔra o kalama k'a fɔ nin ye kolo kala kan ye sabula tubabukan minnu sɛbɛn bɛ u jigin bɛ cogo min na ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn RFI kunnafonidilaw ka tubabukan tɛ ten a ko o ma sen sɔrɔ u wulila tuguni ka na i k'a dɔn compte dɔ bɛ Facebook kan u ko min ma ko Fatu Dabo o fana ye maakɔrɔba karaba dɔ dugumow kɔfɛ o fana nana ko kura bɔ ka taa Modibo Kone ko a furumuso dɔ taara i k'a dɔn k'a fɔ lahawuta soba dɔ sa karatu kɔnɔ Dakarikaw fɛ Senegali jamana kan k'o ma kɛ ko jɛlen kɔnɔ ka miliyɔn caman fɔ o fana donna minɛnw na o ko la walasa k'o so pari ni k'o cɛ ɲa a ko kibaruya minnu sɛgɛsɛgɛra o ko kɔnɔ tuguni a yɛrɛ k'a fɔ Modibo Kone yɛrɛ kɛrɛfɛ maa dɔ de bɛ yen maa min bɛ yen Modibo Kone ka SE ɲɛmaaya o k'a dɔn o b'o gɔn o la o digimo la o ti fɛ hali Modibo Kone ka si ye bi ale b'a fɛ de ka Modibo Kone coya sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ yaasa nin yɔrɔ in ka bɔsi a la ale min y'a kɛrɛfɛ maa ye ale ka ta ka bila a ko kunnana na sɛbɛnnikɛla ko jɔnni b'a ju la olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa ye k'a fɔ hali général kura dɔ taara waati in na an n'an ba nin jɔ a kunna fangatigiw ka ko man di dɛ e de y'a sɛbɛn wa ne m'a sɛbɛn e de ko a k'a sɛbɛn ayi a tɔgɔ fɔ ye u y'a jira k'a fɔ a ka danga dɔ bɛ yen min jɔ a ko colonel Malik Diko k'o de d'a ma kan k'o de bɛ nin ko in ju la ka taa se min ye général Yamusa Kamara ale min nana kosa in na k'o b'a fɛ Modibo Kone ka coya can ale ka sagonama ka sigi ye walasa olu kɔni ka basi da k'u sen don a la ni k'a yɛrɛkɛ k'a kɛ u sago a n'u dɔgɔ ye nka sɛbɛnnikɛla ko jamana faama fɔlɔ minnu bɛ yen bi n'o ye colonel Asimi Goita k'olu d'a mɛ Modibo Kone la jɛ min ni dɔnbaya min b'u cɛ u jɛra ka i k'a dɔn a wa sakolon ani tile kɔnɔnaw kɛ waati mun na u b'a dɔn Modibo Kone ye maa ye ko c'est ka un colonel intègre ko maa don min danbetigi don i k'a dɔn korobokaraba ko caman bɛ a coya t'a la waati sɔn a ma o tuma ko ninnu bɛ nin titaati min na ko u ka i k'a dɔn nin dabila u ka duloki bɔ k'a da u ka baara kɛ ko nin di jɔyɔrɔ di maa ma jamana kɔnɔ a ko ne filɛ an ye min bɔ Eco Media la a ka bidon bɔli la Amadu Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don fɛn di bɔ fɛn na k'a dati dɔn fiyewu n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Canard déjeuner min ye Fasiri Babi Umaru Babi nin y'a ka sɛbɛn ye i n'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan jamana baara ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ na Amadu Konare k'a dɔn tile 2 nan kun ka gosira dɔ a fɛ yen Amadu Konare maa caman kamana ganna caman dabali banna a bɛna taa maa min wulila n'o ye Mahamɛ Dukara ye baarakɛla don wa min ɲinin'a fɛ a wulila de hali duwa kun bɔ minisiri yɛrɛ min bɛ nafolo kɔnɔ i k'a dɔn o y'a sɛbɛkɔrɔ sanu min ka sɛbɛn kɛ a dun wulila sɛbɛnnikɛla ko foroba baara i bɛ taa dɔ bɛ dɔ kɛ i k'a dɔn i bɛ taa hali n'a sɔrɔla maa caman kamana gannen don maa min fana welela ka bila a nɔ na u k'o de ma inspecteur de douane i k'a dɔn a to a de ye ayiwa colonel Amadu Konate Colonel Amadu Konate ale de welela ni ka bila Mahamɛ Dukara nɔ na min ye kunnafoniw ye ani kɔrɔfɔ caman bɛ yen i k'a dɔn datina don la sabula maa mana limaniya i k'a dɔn hadamaden n'i ye limaniya sɔrɔ ka ban baara la i k'a dɔn a bɛ ɲɛ sabula foroba baara ye n bɛ dɔ kɛ dɔ yɛrɛ bɛ fɔ n kɔ a ko ayiwa kamalen min welela n'o ye Amadu Konate ni ka na bila i k'a dɔn a nɔ na min ye Umaru Babi ka fɔ ye a ko ale de ni Mahamɛ Dukara donna lɔkɔli la sɔgɔmada kelen i k'a dɔn u ye kalan kɛ fo ka taa se min ye jalaɲiniw ma
a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn awa min ye Maami Dukara ye i k'a dɔn ani Amadu Konatɛ min ye awa douanier kala ye u y'o kɛ sɔgɔmada kelen u bɔra sɔgɔmada kelen o bɛɛ lajɛlen ye douanier baara ta sɔgɔmada kelen a ko n'i y'a ta k'a lajɛ cɛ fila in ji bi ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka a mana kɛ cogo o cogo i b'a ye k'a fɔ danfara caman bɛ yen a ko nka ni maa min ye douanier ta maa minnu bi ka kasi maa minnu kamana gannen don k'a fɔ yalima douanier ka ko ma ban wa ale kɔni dalen don a la k'a fɔ a ban tɛ ban ka sababu kɛ awa min ye nin jɛ in ye ale fana ani Maami Dukara ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Maami Dukara bɛ awa ɲini ka Sikaso o y'a sɔrɔ ale fana bɛ Kayikaw fɛ yen a ko n'i ko ta k'a lajɛ min ye dɔnniya ye ani kala ani kodɔn nin bɛɛ lajɛlen ma a bɛ se k'a fɔ a fila bɛɛ lajɛlen bɛ kundama kelen na kabako fo n'a kɔni kɛra ŋaniyako ni ayiwa hakilina wɛrɛw ye o de bɛ se ka kɛ danfara ye maa dun di maa dɔn f'i k'a ye baara la ko an bɛ don min na ko bi Maami Dukara ka wulili maa tɛ ayiwa a kuma janya k'a fɔ de ye ayiwa gɛlɛya sɔrɔ walima kulubo kalaba ko kɛra o tɛ nka foroba baara kɔni ni dɔ kɛ i bi taa dɔ wɛrɛ fana bɛ nin kɔ ko an bɛ don min na ko bi min ye douanier womisɛnninw ye i k'a dɔn wari kan ka sɔrɔ cogo min dabaliw kan ka tigɛ cogo min a ye caman don o fana na sabula wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan sɛbɛnnikɛla ko ayiwa hali kuma min ye Maami Dukara ye a b'a ta ne filafili la min kun b'a nɔfɛ danganya la walima k'a dɛmɛ baara la o ye nin kamalen ye a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ min kɔni ye awa douaniers ye i k'a dɔn Maami Dukara n'i y'a mɛn tubabukan na a ye baara bila terrain haut o kɔrɔ de ye sɔrɔ min bara ka kɛ fo i man ka jigin o la n'i y'a ta k'a lajɛ awa wulikajɔ ni jateminɛw ma miliyari 300 ani miliyari 21 o ye suya ye maa min bɛ se k'o kɛ i k'a dɔn jamana gɛlɛya kɔnɔ maa min bɛ se k'o kɛ douanier so caman datugulen don a ko i k'a dɔn o ye Maami Dukara ye min nana n'a sera k'a ta k'a yanga ka kun ni hakɛ in na o na fɔ n'a tɛmɛn'o fana na o fana na fɔ n'a dun dɛsɛra o bɛ fɔ dɛ sinon Maami il part avec la tête haute la tête o dama wa dɔ y'a fɔ n ye k'a ko ko ayi ko foyi ko ale taara a nana a tɛ tɛmɛ o kan ko maa bɛ se ka maa b'ale dɛmɛ k'a tɔgɔ duman fɔ k'i ka nin tɔgɔ duman fɔ ko a bɛɛ ye kelen foyi ko yari nka ni Amadu Konatɛ in politikimaa don a tun bɛ RPM la o n b'a dɔn a tun bɛ RPM maa don a tɛgɛ ka maa a bɛ bɔ Kɔlɔnjɛ o kɔni o b'a yɛrɛ bolo sa o RPM maa don politikimaa don awɔ n'o tɛ ni mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ an ye min ɲɛ caman sɔrɔlen don an bolo sa an ye min zalo ka bɔ Canal déchaîné kɔnɔ a ka bi bɔli la cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn Amadou El Konaré mbala cogo bɛ di karamɔgɔ daba tungura kunnafoni sɛbɛn le pays la rédaction ni y'u ka sɛbɛn ye olu ko a bɛɛ n'a ta ni ma ɲa maa min taara o bɛɛ n'o ma wa o ye tigɛrɛ fɔ ka tila ka dugawu kɛ min bilara nɔ na min ye k'a dɔn secrétariat permanent de lutte contre la prolifération des armes légères et des petits calibres min ye k'a dɔn maramafɛnw cɛricɛri ni an ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn cakɛda maa ɲɛma ni o ye colonel major Nɛma Sagara donc ala k'u y'ale bɔ a nɔ la nka k'a ta ma bɛn a ma bɛn a kɛrɛfɛmaw ma kunnafonidilaw ko o kuma mɛ fɛn de kɛra yala kun jumɛn jɔnjɔn de ye Nɛma wulili ye ka bɔ nin yɔrɔ in na min ye kunnafoni sɛbɛn le pays olu y'u soni sigi kunba jɔnjɔn saba kan k'o de kɛra sababu ye ka Nɛma gɛn ni k'a bɔ i k'a dɔn secrétariat permanent kunna a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ a ko min ye colonel major Nɛma Sagara i k'a dɔn yala maa de don a man kan ka wuli ka bɔ a nɔ la wa o ɲininkali tɔ min segilen kunnafonidilaw yɛrɛ y'a jaabi ko k'a kan ka wuli sabula a nana dɔ nɔ la wa dɔ bi fɔ a kɔ yala ko a dɛsɛra ka baara la kolokoto cowa i k'a dɔn o ɲininkali tɔ min o fana sigilen bɛ i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ko mun ne la i k'a dɔn Nɛma ka wulili kuma ciyalen don i k'a dɔn barodaw ni gɛrɛndaw la a ko olu de y'a sɛgɛsɛgɛ wa u ye min sɔrɔ a kan o de filɛ nin ye a ko kelen Nɛma ka wulili fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ bandaw i k'a dɔn ko bandaw masurunyana maaba de tun ye Nɛma ye ko wa ko Nɛma yɛrɛ tun bɛ bandaw bilasira
Amadou El Konare mbala chugobedi karamɔgɔ deba tungura kunnafoni sɛbɛn le pays la rédaction ni y'u ka sɛbɛn ye olu ko a bɛɛ n'a ta ni maɲa maa min taara o bɛɛ n'o ma wa o ye tigɛrɛ fɔ ka tila ka dugawu kɛ min bilara nɔ na min ye k'a dɔn secrétariat permanent de lutte contre la prolifération des armes légères et des petits calibres min ye k'a dɔn maramafɛnw cɛricɛri ni an ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn o cakɛda maa ɲɛma ni o ye colonel major Nema Sagara donc ala k'u y'ale bɔ a nɔ la nka k'a ta ma bɛn a ma bɛn a kɛrɛfɛmaw ma kunnafonidilaw ko o kuma me fɛn de kɛra yala kun jumɛn jɔnjɔn de ye Nema wulili ye ka bɔ nin yɔrɔ in na min ye kunnafoni sɛbɛn le pays olu y'u soni sigi kuma jɔnjɔn saba kan k'o de kɛra sababu ye ka Nema gwɛ ni k'a bɔ i k'a dɔn secrétariat permanent kunna a ko n'i y'a ta ni k'a lajɛ a ko min ye colonel major Nema Sagara i k'a dɔn yala maa de don a man kan ka wuli ka bɔ a nɔ la wa o ɲininkali tɔ min segilen kunnafonidilaw yɛrɛ y'a jaabi ko k'a kan ka wuli sabula a nana dɔ nɔ la wa dɔ bi fɔ a kɔ yala ko a dɛsɛra a ka baara la kolokoto cowa i k'a dɔn o ɲininkali tɔ min o fana sigin bɛ i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ko mun ne la i k'a dɔn Nema ka wulili kuma ciyalen don i k'a dɔn barodaw ni gɛrɛndaw la a ko olu de y'a sɛgɛsɛgɛ wa u ye min sɔrɔ a kan o de filɛ nin ye a ko kelen Nema ka wulili fɔlɔ bɛ tali kɛ mun na a yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaakɔrɔ bandaw i k'a dɔn ko bandaw masurunyana maaba de tun ye Nema ye ko wa ko Nema yɛrɛ tun bɛ bandaw bilasira ni fɛn caman ye gindo caman dun ni ɲɔgɔn cɛ n'a ma ɲa k'a fɔ bandaw bolo bɔra baara la sigana ko dɔw la i k'a dɔn maa minnu ka sɔrɔ a la k'o dɔw garisɛgɛ bi sɛbɛkɔrɔ fɛgɛnya olu ka ɲinini na k'o ye i k'a dɔn Nema a wulikun fɔlɔ ye u ko wulikun filanan o ye fɛn jumɛn ye u ka jate la a ko min ye colonel kura minnu nana fanga na k'u ye i k'a dɔn u masurunyana maa 40 sɔrɔ a da si jalatigiba 40 k'u y'olu kɔni mite i k'a dɔn secrétariat permanent na min ɲɛma kun ye Nema ye i k'a dɔn k'olu mite cogo Nema na kɛ ni ka don olu cɛra k'olu bugubugu ni ka taa burusi kɔnɔnaw la Nema ti sɔn dɛ muso min don a ti sɔn dɛ a ko i k'a dɔn a y'o min de kɛ dɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko il fallait pas a ko maa mun bɛ yen n'olu ye i k'a dɔn fanga ta nin waati na olu kɛrɛfɛ maa minnu jɛra n'u y'u nakɔrɔma walima u dɛmɛbaaw ye olu kɔni y'u bɔ yɔrɔ wɛrɛ ni k'u mite secrétariat permanent na a kun de ye u fana bolo ka don fɛnw na u ka lafiya da sɔrɔ o tuma ni Nema ye sɛbɛn bɔ ni k'olu bɛɛ lajɛlen bugubugu secrétariat permanent buguda minnu bɛ togodaw la a ko i k'a dɔn ko o ma bɛn cogo si la a ko fili sabanan kɛra jumɛn ye i k'a dɔn kunnafonidilaw u ka jate la o ye k'a fɔ Nema ye laseli dɔw kɛ télévision Africa Blue kan tile fila in na min kɔnɔna la ko a ko Mali yɛrɛ lakana ko sɛbɛkɔrɔ kolo sumalen i k'a dɔn kuma caman fɔra o cogoyaw la i k'a dɔn ko lakanako kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ bɔgɔ fɛgɛnyalen don nin waati na lakanabaliya ɲɔ ɲalen don a ko ninnu ye tɛngɛlɛmali kuma ye i k'a dɔn maa minnu bɛ fanga na ko nin ma taa u jimi sira fɛ cogo si la ninnu damanda faralen ɲɔgɔn na e ko ninnu ma kɛ sababu ye ka Nema Sagara k'a garisɛgɛ yɛrɛ de ba i k'a dɔn nin yɔrɔ in na wa o de la k'u ye sɛbɛn bɔ wa min ye i k'a dɔn ka sin k'a sɛbɛkɔrɔ nɔnɔ bila n'a kɛrɛfɛ maa dɔ ye ni o ye colonel Hadama Jara lieutenant colonel Hadama Jara u y'o de bila a nɔ la sɛbɛnnikɛla ko ale min bilara a nɔ la o fana sɛbɛkɔrɔ digira a kɛrɛfɛ maaw la sabula maaw y'a jira k'a fɔ o kɔni ye maa ye Nema yɛrɛ ka maa nalen don sabula k'o tun bɛ palon na u ka jate la o nana bila a kɛrɛfɛ wa o de kɛra sababu ye ni k'a senkɔrɔma cɛ k'o bila a nɔ la o fana sɛbɛkɔrɔ digira Nema a n'a kɛrɛfɛ maaw la wa kuma laban min y'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ k'o ye n'i wulila u bɛ tile 9 baɲango d'i ma i k'i labɛn k'i ka minɛ tɔ n'u fara ɲɔgɔn kan kabi décision bɔra k'u ko Nema ma tigɛ 24 heures pour quitter les lieux o tile kelen i ka kosow ni kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ i ka kɔsɔkɔsɔ digi non là il y a quelque chose qui ne va pas fali bugɔli ye tiɲɛ ye nka k'i dabira la k'a tiɲɛ a y'a damata ko a ko ci ale n'o tɛ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na Nema ma nɔgɔ nafolo filɛ an ye min bɔ le pays kɔnɔ a ka bidon bɔli la Amadou El Konare n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min ye o tɔgɔ de ko le Hogon sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Amidou Togo Amidou Togo ko a ko wuli ka jɔn ni cɛsiri bolo kan n ka jamana ka di n ye n ti dɔwɛrɛ ɲini to a kɔ n ti dɔwɛrɛ ɲini i k'a dɔn sini ɲɛsigi kɔ sabula n'i kɛra sifinnaka ye Amadou El Konare i k'a dɔn san 30 san 50 baara kɛ ka bila i yɛrɛ ɲɛ minisiri min baara k'o kɛ bi o de ye minisiri Lamini Seydou Traoré kuma o kuma y'i ja hakilina fɛn o fɛn y'i ja i bɛ se k'o fɔ nka min ye Lamini Seydou ye a ti bɔ a ka ko kan a ja ti tigɛ masi ti keleku si yɛrɛ tɛ kunkolo la jango i ka dɔn kuma bɔra min dɛ
a bɛ ka galabu dusu don denmisɛnw na Lamini Seydou i k'a dɔn tile fila in na a ye tabale gosi a ko di jamana kelen bɛ k'olu bila baara min na sini ɲɛsigi baara don toi de bɛ ɲini olu fɛ u tɛ wari ɲini u tɛ jɔyɔrɔ ɲini sabula ni vote kɛra sini maa ti vote ale ye ale tɛna kɛ candidat ye a tɛ tɔn yɛrɛ la koyi waati kunkurunin min ni jamana ko a ko baara kɛ wa n'o sɛbɛn kɔrɔ kɛ hali n'o bɛ yɛlɛ dɔ joli kan Lamini Seydou Traoré i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan fɛn minnu kɛra a fɛ jamana kɔnɔ n'a kɛra mankanba ye o ma dogo maa na hali bi n'a ka bi n di maa ci dangan di ta secrétaire général ti ta fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ nin kow la n yɛrɛ de bɛ ye kɛnɛ ka bɔ a sɛrɛ ma min ye u ko min ma troisième session min ye extraordinaire comité de pilotage u ko min ma injɛ i k'a dɔn a ma maa ci a yɛrɛ de yera ko in daminɛ fɔ a laban sabula atelier don min bɛ kɛ sababu ye jateminɛw ka kɛ jamana sɔrɔba minnu bɛ yen degun bɛ minnu na n'a ma faamu nganamu bɛ fɛn minnu na a bɛɛ lajɛlen ka kɛ kɛnɛ kolojala kan a bɛ na ne yɛrɛ bɛ na jamana bɛ na maa minnu kan ka kɛ seere ye a bɛ k'a bɛɛ lajɛlen de ɲɛna sabula nganamu ani jamana sɛgɛnna nin saluba in bɛ bɔ jamana kɔnɔ ɲɛ t'a la pétrole suma b'an nun na ɲɛ t'a la gazi suma b'an nun na ɲɛ t'a la nin ko in bɛ senna jamana ye sɛgɛn ni ɲani min kɛ wari min bɔra jamana fɛ nin ko na n'a ɲɛ ma se ka sɔrɔ i k'a dɔn o tuma sisan kɔni an b'a da kɛnɛ kan ɲɛ comité de pilotage d'initiative de la transparence dans l'industrie extractive a kɔrɔ de y'o ye lice la hawla ici nin gamale in kɔni dɔ bɛ dugu bila de na Seydou kɔni Lamini wa n k'a bɛ nin kɛ de ka sin k'i musugu masaka ka taa n'a yɛrɛ hali a t'a dɔn k'a ko kɛ walahi n'i y'a ɲininka ni ma sabali i bɛ mɔgɔ ka nabɔ dɛ dɔw ko tubabula k'an di cɛ in valeur dɔn n'a taara Mali tɔgɔ la jamana na non a bɛ taa Mali kunkɔrɔ ta non tiɲɛ ka fɔ non gouvernement la wa maa ti kɛ ŋana i faso la koyi o tɛ se ka t'o la wa i mana nin kɛ maa dama min ɲi ɲiminen don ale kan biya Amadou El Konare Lamini Seydou de ye kamalen in don a ye sɛbɛnnikɛla ko ministre so min kɔni b'a bolo ko ni dɔ wɛrɛ kɛra n'o tɛ an bɛ donni minɛ ko bi dabalijugu ni fɛɛrɛjugu fɛn o fɛn tigɛlen bɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ k'ale yɛrɛ ɲɛna a labɛn bɛ k'a ɲɛna a ɲɛ bɛ fɔ a ye wa a yɛrɛ bɛ kɛ kɛnɛ kan a ko nin initiative min filɛ nin ye Amadou El Konare ko min don ayiwa ko sɛnsɛnlen don a ko ko bɛ n'o bɛ kɛ n'o ye kɔrɔlen o dabila la wa sisan Ala ye waati da maa minnu bolo bɛ cɛ in na u bɛna ɲɛfɔli de kɛ jeliku min b'a la janfa min b'a la i k'a dɔn sɔrɔbolo min b'a la a ɲɛ ka se ka dɔn san 4 san 3 bɛɛ lajɛlen dajalen don i tɛ kuma jamana dun ni yɔrɔ de don o tɛ se ka kɛ bilen o kuma jɛkulu dɔ sigira sen kan sa n'i y'a mɛn tubabukan na ko transparence mécanisme de transparence o de ye ka fɛɛrɛ ni jabaliw sigi bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama sani den kelen bɔ tubabuw fɛ a bɛna sɔnni premier ministre ka bureau kɔnɔ président bɛ bɔ a kalama ale bɛ bɔ a kalama maliden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nin danu in bɔra sanu maliden ka sanu de na mana maliden ye sa ne ko jelinya jumɛn bɛ tɛmɛ nin kan a tɛ tɛmɛ nin kan cɛya jumɛn bɛ tɛmɛ nin kan nin ye kɛnɛ kan jaraki ye kɛnɛ kan jaraki ye Lamini Seydou n'i y'a ye a balolen don wallahi k'a b'a nɔ na a ye min kɛ tubabuw la Kanadakaw la wallahi ni keleku ni nkalon dɔɔnin kun b'a ka ko in na san b'a sɔrɔ u y'a ka ko ban a tun bɛ malo nka jeliya ka di koyi i mana kɛ maa jelen ye nkalon ni fɛn bɛ da i la ka fɛn bɛɛ fɔ nka a bɛ taa don tiɲɛ na a bɛ laban i t'a la wallahi kuma in ma bila Ala k'i mɛn an kɔrɔ living there a tɔgɔ ye di sanubɔ yɔrɔ in tɔgɔ ye di golden living wa maa dɔ mun ni mun ko tu b'a la o bitu gold don n'a sɔrɔla tiɲɛ kelen kun bɛ tubabuw bolo wallahi tɔkɛ tɛ se ka miliyari bɔ abada même 1000 francs kɛmɛ fila bɔ k'a bɛ fɛn ganamu o t'u fɛ yen mais n'i y'a karilen ka miliyari bɔ ka taa kungo se faama dɔw ma o b'a dɔn o y'u ka ndɛrɛ ye Lamini Seydou Amadou El Konare a ko kuma a bɛ dugawu kɛ ka wele dakɛ bɛɛ lajɛlen an k'an jɔ don fɛn kelen na fɛn min n'a b'an ka dugukolo jukɔrɔ ale ministre ta tɛ Asimu Goyita ta tɛ Sogɛli ta tɛ Sanubɔla minnu bɛ yen o ta tɛ Ala ye nin don Mali dugukolo jukɔrɔ Mali bɛɛ lajɛlen n'a sɔrɔli ka kan o kuma k'a baara kɛ jɛlenya la ɲɛfɔli ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a si dɔn a k'o daminɛna n'o m'i diya i bɛ sanubɔ de bila sa i bɛ taa ci kɛ foro bɛ yen k'a fɔ de maa ŋanamu walima k'a nanama sumalen ta ka kɛ n da ye o kuma tɛ wa aw ka dugu a fɔra ko gazi caman bɛ yen an bɛna a bɛɛ gɛn ka taa Moritani ka taa an ka gazi bɔ o kuma a kɛra binkani tɛ a bɛ taa de gazi sanu yɛrɛ Kiɲeba
o bɛ ka bɔ Keɲeba miliyari caman bɛ di Keɲeba mairie ma i k'o don na ko pétrole poyilen Menakawa Badme ni gazini min yera Bɛlɛdugu o kelen na to an ɲɛ sa a y'o to an ɲɛ a dɛsɛra k'an ka sira dilan a dɛsɛra ka hali Bajalo bɛ ka hali forage min kɛ Azimi ye o ma se Bɛlɛdugu gazi yera anw na Burakebugu Jɛdugu commune na k'a b'o fana minɛ sa a bɛ minɛ a la Bɛlɛdugu kelen na wuli ayi aw kɔni Bɛlɛduguka n'i y'a ye Bamakɔ yan n'i y'a ye n'a mana fura feere an bɛ charbon an bɔtɔ de yɔrɔ nin ayi gazi an bɛna foroba d'a ma a bɛɛ bɛ yɛlɛma ye an b'an ka gazi bɔ n'a bɔ a la walima a fɔ a ka dugutigi ye o tuma u bɛ ka fɔli min kɛ k'aw bɛ ka tiyo don jukɔrɔ k'o bɔ kuwa Sénégali maa t'a dɔn n'a y'o daminɛ ni kun ye sɛbɛn ye an ye min fɔ hobo kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ an tɛ Tezara premier min o bɛ bɛn o bɛ sɔrɔ ka k'a ja dɛ an bɛ date karamɔgɔ de b'a tun kɔrɔ an dara an nana a tɛ dandɛgɛliba kɔ bala cogo bɛ di ko kura Amadou Konaré ne mi boni sɛbɛn min n'u k'a ma le nouveau réveil Amadou Konaré sɛbɛnnikɛbaa de Aruda Traoré ŋanamu maa minnu baraka minɛ sonyɛnikɛla minnu baraka minɛ jamana janfandi minnu baraka minɛ Amadou Konaré sɛbɛnnikɛla ko tɔsira tɔ ka guwan a k'i k'a dɔn min ye cɛman Ibɛri Kulubali ye ni Ala ma fara kan a bɛ taa kaso la Bubu Sise i k'a dɔn sɛrɛ don a ye fɛn caman y'a ɲɛna kiiritigɛla mɔgɔ bɛ s'a ma k'a ɲininka Amadou Konaré sɛbɛnnikɛla ko jamana janfa ani jamana sonyɛni minnu dara jamanaba in kan min ye Maliba ye i bɛ ka tile la k'a pɔtɔ ni k'a dafiri a ko i kana se ka a bɛɛ lajɛlen bi mɛn a bɛɛ lajɛlen u bi mɛn de boli ni kuma langolo la nka min kɔni ye mɛlɛni ye i kana se ka a ko kɔsɔn in na min kɔni ye nin ko in ye n'o ye ayiwa jamanakuntigi ka avion sango hélicoptère sango Amadou Konaré mobile sango fɛn o fɛn ni a kun ka an ka sa sɔrɔsokulu ye jamana ɲaninen don jamana haminen bɛ Amadou Konaré n'a fɔra ko dɔw kana ayiwa k'u banba dibi la k'a dɔn mɔgɔ haminen don tuma min ka jamanadenw ɲɛ ko o tɛ se ka to yen a ko tiɲɛ don maa 6 min tɔgɔ fɔra maa 6 o de tɔgɔ fɔra Faamakɔrɔ la minnu kɔni ni ko in kɛr'u ɲɛna u da b'a la wa u ye dɔ dun a ko a t'u tɔgɔ fɔ nka u bɛɛ lajɛlen na dɔn dɔɔni sariyatigiw aw ko di olu kɔni t'a dabila sabula sariyatigiw kelen bɛ ka min daminɛ nin ye Amadou Konaré k'a dɔn gudojugu caman bɛ jamana kɔnɔ i bɛ bɔ a kalama a ko ka ko ta k'a lajɛ sabula min ye ŋanamunamukɛlaw ye minnu bɔra a kalama walima a kɛra minnu ɲɛna n'u ma se ka fɛn kɛ Amadou Konaré wele bara ka bila nin kelen bɛɛ lajɛlen ma maa 6 o de kɔfɔri ye k'a fɔ u bɛ ko in kalama u ye foroba baara kɛ u ye minisiriya kɛ Amadou Konaré a ko avion ko sango min n'o de kɛra Sumɛlɛ Bube Mayiga yɛrɛ ka kungoba ye dankɔrɔba min ni maa kun tɛ ka da la dundala Bube bɛ se ka minɛ walima hali k'a ɲininka Mali faama fɛ o filɛ kasomuba kɔnɔ ka suma o bɛɛ lajɛlen ka tigɛ a kan k'a fɔ Bube kɔni mana taa kaso la i ni kaso kɔni dalen o ye don makɔnɔ ye a ko sabula don o don kunnafoni dɔw bi di bɔ bɛ kɛ ko dɔ kalama min kiiritigɛlaw yɛrɛ ja tigɛ Amadou Konaré e bɛ se k'a faamu cogo di susɛti sanni sabara kelen sanni dɔrɔmɛ 200 dɔ ka taa facture 8,000 a ko damada de nana ni jamana yɛrɛ janfali ye k'a dafiri a ko ni ko tɛ k'a lajɛ avion sanko kuma yɛrɛ min bi fɔ sebawari miliyari 29 Amadou Konaré o de fɔra nka n'i ye wari yɛrɛ ta k'a lajɛ a jubaju min dalola sanfɛ nganamu ni sonyɛni la miliyari 9 ani miliyɔn 750 kabako Amadou Konaré maa bɛ se k'i tu yɛrɛ ma cogo di jamana kɔnɔ ko jamana bɛ bɔ nɔgɔ la a ka gɛlɛn Amadou Konaré maa damadɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan jamanadenw sɛgɛn wɔsi kɔngɔ bi dɔ la sirati jamana kɔnɔ lɔkɔliko kala gɛlɛya bɛɛ baarakɛlaw ka sara tɛ sɔrɔ aw ka miliyari caman den suɲɛ o tuma anw ye dangadenw de n'an b'an da yan a ka gɛlɛn anw b'an da don a ka gɛlɛn dɛ jamana kɔnɔ sariya bɛ jamana min kɔnɔ k'i don kaso la nka a kuma kɔni fɔli sariyatigiw an b'o fɔ o bɛ fɔ a ko ka yuguba min kɛ man kɛ ka min dun o k'o fɔɔnɔ walima min man ka min dun a kana kɛ k'o minɛ ka datugu a banna o k'o sara an ka t'o kɛ ka lakana jiro ja jamana Amadou Konaré kɔrɔfɛ n'i y'a dɛnɛ ma maa yɛrɛ kana datugu la koyi wari in caman bɛ yɔrɔ la a donna sangasow la Faransi so dɔw ma taa ye furatu dɔ Asanakɔrɔ b'an kɔrɔ yan wala so lahaw ta dɔ bɛ furatu dɔ ye hali a tɛ Bamakɔ u kana maa si don kaso la u k'u minɛ u bɛɛ ka wari fɔlɔ maa o maa na k'i ye dɔrɔmɛ dun wala n'o tɛ hali yɛrɛ terikɛ a n'a wele ko in na o joni
sebeni ngoro tige dunainge joni ba amna ta ma tige tobi yewa amna ta joni amna ta ibe ka buzo ai ngora ga buzo do ale ko ni ne na ale ka so ma fi da kile kono ai ne na ale ko ina de kalamo da ba ka miliyari kemeni kobo ko jamana kundigi to kalama ayra bi wele ha amano ko na ko ngenga sebe kala akala sebe kala ko akoni ngo inda damanda chef de cabinet koro ministre koro ika don ay wajango kerengere le nyana gele bimbe minga bi ode Mamadou Kamara ko ni ika do atwa bi fe ngono kosobe ale de kumi jamana kundigi jumendigi TMN ke tele sukura do be TMN malila ale de tado wando kalama Mamadou Kamara sebele kala ko ikado surasu kam minango abi dodo sabula jamana kundigi ndo koro mado ni ngai ni mai nyeni nyanyini mani nyeni ko de makonse akuni ya takalaje letri minu njira mi nye ko ndozo adonyoro na bore mi nye chef de cabinet ikado ale bi chama ngalama o yalma kuna foni nyuma fora fe jamana kundigi aduna mai ngama wasambi kishini miwa akoma wore to before okoni ye Sidi Mohamed Kanyashi ikado doni kala do jago kala do mi nye soro boso baye odo jamana kunu de kunye wele bla ale fanama aduna mai ngama na ngerefe Sidi Mohamed Kanyashi ikado fenja mambe jente na le bunakuka ibo do kuma fenwo fe no kanga dunga bo iko nyefoni semene kala ko han na so la o mafenge ikado ko do karanya na ofana bi wele ka nyininga amodel ko na re semene kala ko akuno ofana borai mi nye soro su kam minazangwe akwika da ko envie de barka boyana yongo sobe sabula minye nagakoroma jamana kunigi ministru koro ikado nunu ndamanda de ko in labe uyere daman ni nywanje modeli ko na rekado maminu nganga minata kana ka wajibi yuka ni million gelendo aba fo ko million da wa warbi sala o de surfacturation justement c'est ça le problème akoni ngo nunu nana don minye allakikai sabula wulika do nana boloda pumami ni gela chama nana da akora minangura chama sana hala made kamana gwana anga soro so elamole ya soro kidal minandu bolo odo minye sumele buboy maigai le hérison akika don ale nana kuna foni chama ndi jamana kundi gera ka avion go ka ale de dakera folo kasika puma imboite bwengi mi ni jamana kundi bi yala kono asara miliyar wolobla miliyari wolofila o bɔra ale da amadou ko na kabini o kɛra sa mɔgɔw tora ka ɲininkali kɛ a bɛ fɔ fa dɔ fɛ miliyari 20 dɔw ko 9 dɔw ko 7 o tuma mobili avion yɛrɛ sana joli a gɛlɛyara kabini o kɛra sa sɔmi kɛra yarɔ ko ni sɔmi mana kɛ avion sango la minɛn minnu zana o fana ɲininkaliw nana boloda nin kun nin fana taara jumɛn nin zana joli amadou ko na k'a dɔn ko nege nana mɔgɔw minɛ sa i k'a dɔn gundo jugu tɔrɔ ka poyi kelen o kɛra a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o waati kelen Sumele Buboyi Mayiga ale bɔra ministre de la défense la o kɛra wele bilala maa min ma cɛman Ibɛri Kulubali ale fana nana kɛ ministre Amadou El Konare cɛkɔrɔba den kuma min n'a nana i k'a dɔn ale fana nana sɔrɔ i k'a dɔn u ye kɛnɛ fura président ka avion sane u ye nin du kɛnɛ to koyi Amadou El Konare u tora damanda la karaw a fana i kari ko dɔ kan sɛbɛnnikɛla ko cɛman garile pare n'a dun ye politique tɔn ye cɛbilen daramɛ bi kɔlɔsili kɛ fo k'a fɔ k'a to ten o de fɔlɔ ye kuma in ngundo da kɛnɛ kan a ko a bɛrɛ ta kɔsa in na mobili dɔ sanna force armée malienne ye i k'a dɔn mobili ninnu kɔni sisan sɔngɔ ani min wɔra ani min ye tiɲɛ ye kelen tɛ kabini o kɛra cɛman kulubaliw olu ye jɔyɔrɔ daminɛ ka yɛrɛ min kɔni ye cɛbilen daramɛ ye sa o kɔni y'o gundo da kɛnɛ kan kabini mɔɔw tɛ kuma ko mɔɔw nana kɔrɔfɔ in jate Amadou El Konare k'a dɔn ko laban a nana warankata mobili minnu zana Amadou El Konare k'a dɔn a wulikajɔ n'a jateminɛ janfaba de b'a la sabula sɛgɛsɛgɛlikɛlaw janko min ye vérificateur général ye ni hakili b'a la gouvernement min kɛra septembre tile 3 san 2016 Amadou El Konare k'a dɔn a don min ye gɛlɛya caman ye dugu min n'a fɔ Boni a fɔra mobili kuraw sana marifa kura sara ka di sɔrɔdasiw ma i k'a dɔn banbanjuw taara tulo k'an na Boni Moti mara la jihadimaw u nana bi an ka k'a jira an na k'a fɔ ko min ni min bara ka fɔ nkalon don nanbala o kɛlɛ don i hakili b'o la Segu jamana na jokalo tile 19 a ko i k'a dɔn min ye wulikajɔ ni jateminɛ a yɛrɛ k'a fɔ fɛn o fɛn bi fɔ nkalon don
ado cɛman Ibaru Kulubali a ko nkalon don Mama bi an ka Mama sa i ka dɔn rapport nalen kutukutu kɛ a dɔw ma jago e ma dɔn ne m'a dɔn nin ma ni kumana mɔgɔw b'a fɔ ko est-ce que ko dɔ tɛ dabali karisa cɛ dɔ d'i ma walima dɔ b'a k'i su ka bila karisa la mais fɛn minnu bɛ fɔ ni nkalon don a y'a k'a la kama k'a fɔ ko nkalon don mais min kɛra bɛɛ ɲɛna e ministre tɔ ka taa an ka sɔrɔsiw fa walidenw fa maa 20 kɔ i kana jɔ o la i kana yafa deli i ka tila ka nkalon tigɛ k'o ma kɛ mais où est-ce qu'on va dans ce pays o maa kelen ka tila ka wuli o cɛ bunɛn'a ni la o ministre ko foyi ma kɛ mais des gens comme ça ninnu kan ka kuma Mali kɔnɔ a ka gɛlɛn est-ce que n'i ye nin kuma in fɔ dɔw kamana u b'a fɔ cɛ daba ko ni balankolon don mun b'a ni nin jɛ in jɛ dɛ nin ye mun k'a la k'a sɔrɔ foyi Amadou Kone yɛrɛ k'a dugu jɛ i ye kabini n wolola ne sɔnma den n kɔrɔkɛ nin dɔgɔnin min bɛ marché ɲini commerçant daw n'a yɛrɛ jago i ka marché ɲini min bɛ tubabu baara la min bɛ politique la ne ni politique ma mun b'a di ɲɔgɔn ma foyi fɛn caman de kɛr'i ɲɛna Ala ka barika don i la fɛn caman kɛr'i ɲɛna n ye dɔw ye guitare fɔ la ne ye dɔw ye guitare fɔ la jamana kɔnɔ u kɛra ministre ka kɛ faama ye n'o tɛ hali ministre dɔw bɛ yen i delila ka babi san ka di olu kamana gannen ma a kuma bɛɛ bɛ se ka fɔ wa Amadou Kone sɛbɛnnikɛla ko cɛman Ibaru Kulubali ale ka nkalon kɔni ka da kɛnɛ kan o kɛra parrainant nɔ ye a ko taalen ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ ni jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛliw la Amadou Kone janfa min ye Mali in sɔrɔ a barika bonyana kosɛbɛ min ye o n'a nɔnaw ye i k'a dɔn nganamu maa cayara suɲɛnikɛla cayara nka dɔw tɔgɔ bi fɔ Amadou Kone o ɲɛ ka fɔ maa k'a faamu a ko général Salifu Tarawele ministre de la sécurité protection civile nin ko in janjo ti ban abada ni dɔ ma n'a tɔgɔ fɔ nka a tɔgɔ bɛ fɔ min na a bɛna wele de k'a ɲininka e kun ye ministre ye i k'a dɔn min ye loi d'orientation militaire o kɛr'i ɲɛna i kun bɛ ministeriya la yalima nin minɛn min ni nin minɛn min sanna i k'a dɔn yalima e ka hakilina ye jumɛn ye a ko kɛra cogo di ale ka ɲininkali kun bɛ k'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko premier ministre kɔrɔ Bubu Sise ministre des finances don nin ko in tɛ se ka kɛ ka ban sabula wari bɛ bɔ ale de kun wari bɛ minɛ ale de la Amadou Kone a bɛ wele k'a ɲininka ale ta ye nafolo de ye ni zanni in kɛra cogo di wari bɔra bɔcogo jumɛn na i ye joli di u k'i ka joli bɔ Amadou Kone a bɛ wele ka ɲininka o la k'a fɔ de k'a ye dunni kɛ wa nin ko in na ni ma se k'a ɲɛ dɔn a ɲɛ na dɔn n'o tɛ maa kelen ministre de l'économie i ye premier ministre ye musaka ko kɔni a tɛ tɛmɛ o kan Amadou Kone a tɔ kɔni kɛn bɛ i k'a dɔn bɛlɛ barilen don soso tu la bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini Amadou Kone a ko nin dossier in kolo ka girin dɛ tiɲɛ tiɲɛni maliyɛn tɛ tiɲɛ fɛ i mana kuma fɔ kuma o kuma dɔ b'a fɔ y'a ye u ye wari d'a ma a ko nka jɔn ko Ala honorable Karimu Keyita jamanatigi denkɛ Amadou Kone a tɔgɔ bi fɛn caman na a fɔra k'a ye fɛn caman kɛ nka nin kelen u dan t'a la k'a fɔ Karimu da bɛ nin kelen na misali d'i ma a ko Karimu Keyita hali n'o y'a sɔrɔ a tun bɛ baara min na Assemblée nationale la a n'o jɔyɔrɔ in man kan sabula général dɔ de tun bɛ yen o tun bɛ jɔyɔrɔ in nɔfɛ u y'a bɔsi o la ka taa di Karimu ma nka o n'a ta bɛɛ commission défense Assemblée la Karimu da b'a la don dɔ la a ko avion minnu bɛ yen n'a sanna u dɛsɛlen don ka ban u kelen bɛ a wa nɛgɛkuru dalen ni Karimu nɔ bɛ ko la a b'o fɔ wa o ka gɛlɛn yɔrɔ dɔ bɛ yen n'o de bɛ na an siga o ye a kɔni marché dira maa mun ma parce que entreprise fictif caman de créera k'a fɔ marché dira ni entreprise ma a dɔw tɛ yen dɛ o yɔrɔ kɔni o maa munumunu min b'a fɛ o kana bali la dɛ Amadou Kone sɛbɛnnikɛla ko ayiwa hélicoptère minnu bɛ yen n'u k'a ma ko Pima Karimu Keyita fɔlɔfɔlɔ de ye kuma in fɔ ko a kuluyelen don dugukolo la Amadou Kone a kamana gannen kun ye nin kuma in fɔ sɛbɛnnikɛla ko n'a sɔrɔla a ye ko kɔni kɛ jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɛ o caman bɛ yen nka nin ko in nin kelen tɛ Karimu ka dɛ a bɛ minnu ko u dɔnnen don a jabajɛlen don nin kelen na nka a ɲɛ ka se ka dɔn faamuyali ka na kiiritigɛlaw fɛ yen u kan k'a wele k'a ɲininka a bɛ min dɔn a k'o fɔ Ala ko in min diyara ne Ala yɛrɛ de bɛ min diyara ne ye ko in na n'a bɛɛ maaw tɛ ka yɔrɔ dɔ de faamu hali Bube ni fili welele maa caman de ɲɛna ko olu nɔ don o tɛ o maa minnu cogoya bɛ dossier la il faut que u ka wele u k'a ɲɛfɔ a bɛ se ka kɛ n'u y'a ɲɛfɔ ni dossier jɛlen bɛ yen minnu nɔ don o tɛna dɔn o ye tiɲɛ ye nka ni maa ma wele a ko bɛ to cogo di a dulonnen de bɛ to yen wa 2000 milliards miliyari 2000 miliyari 100 000 wallahi
afafula 2000 milliards ibi tubabu bi fe bade sanga rare ita me tubabu la ko milliard do nani ititi mogola wa ibi fe tama tubabu ko million nga on ve mali la milliard do ni munye sebanye anye min bo nouveau réveil kono akabi bolla kala mo deba tumura ne bentege do teliala na fondi sebe eco media o fana ye sebenge eco media maw ko ni go abenata cadre be ako maw bala ka nyine cheba do ko abenata nyine manganga ka ko ha min jo ako ikado nga fo Mulai Bubakar ako ni ye Mulai Bubakar ko fo ikado Mulai Ahmed Bubakar nu ko ama baba Mulai ako ikado ni ye che kwale mbaye ikado minya seko na adama ira wati timenuna o nga ame domina iko bika sabuke abuga farkura minda ko politiki ma chira sama chama sirambe chama yere buga chwa chanta ninga nyesama ako tongura mime no ye politiki fien kura mi malaka chi no ye bengai Seydou Mamadou Koulibaly okato ako Ahmed Bubakar aye joro basoro odela wa ikado bala ka yelema kulu kurauta wasa jamana yere ka nyeta olube sabati o ma chama be munumbe ikado no luye politiki ma kama karle ni ma ka dananya bato olu fe olu ko ni nyebe fien do chitola olu bala ka wuli ka twacha kuma chama ta ka Mulai Bubakar ale segere no te seben gala ka fola ako abe sa mu ngambo yango bo ni nche kufotai abe faso barala ka damne minye sigaso kata gao ani Tombouctou ikado wuli ka jo chama be ko olu sigira senga minye ikado sigida yiriwa barao kata se minye politiki nasara tegela sebeni gala ka fola ni ye Mulai Bubakar ka parkuruta ninga laje abiye ka fo ikado aye politiki barao damne adema kono ikado ka bola ikado kana alternative 2002 o munu bela jele yele mana kana kunje ya rassemblement pour le Mali RPM ako ikado aye joro chama va konala olu bela jere ngo fe minye chef de cabinet yaw ayo barake ministre zo mi malien de l'extérieur fo kana se ikado awa direction générale de l'autorité routière 2018 wati ikado danaya dara kan ka ke ministre des transports et du désenclavement ikado wati mina sumul buy maiga ale ku ministre nyemaye o ko fetun uya wele minye ministre du développement industriel et de la promotion de l'investissement ayo baraw bela jerele sabati bonya ani karamana fo ka kla ka wele ko kura ka ke ministre de l'agriculture minye bubu o ka gouvernement konala ako RPM yere danaya da kan 2020 ikado ka ke secrétaire général Tombouctou marala aklara ka bo bela jerle ne la ninga tuwi ikado awa benga no ye Seydou Mamadou Koulibaly ikado dananya badale do akan sebeni kala ka fola tuguni benga konala baba Mulai kum ka do jama babelebele ba de ba ko Tombouctou ka sabu ke dananya ni jigiya munube ayorola ko wa madu kulubo kalabani nafulu burujali ko ya tanade akabara konala ma sebeni kala ko ame domina iko be akoni ye kadriye jamana fama manganga nyine mingo chugoshila ka sababu ke chesiri ni wuli ka jo ani ladriya munube ala kuna boni fle anye mimbo le matin olu de asebe uka bido bolila ngapuma wa ayegi dadi egi dadi Allah tabula egi dadi awo anje na ko egi dadi nina sebe bana ka bawo wala bini ka ma fa koy emengo minu feminu gera kunungo c'est-à-dire que sebe ni kala ka sebe ni kana puma ndi sebe ni kala ka sebe ni afori kana puma Allah ne mi vie fem vla baby mais amorel kunare ake secrétaire général Tombouctou marala aklara ka bo bela jerle ne la ninga tuwi ka do awa benga no ye Seydou Mamadou Koulibaly ikado dananya badale do akan sebeni kala ka fola tuguni benga konala baba Mulai kum ka do jama babelebele ba de ba ko Tombouctou ka sabu ke danaya ni jigiya munube ayorola ko wa madu kulubo kalabani nafulu burujali ko ya tanade akabara konala ma sebeni kala ko ame domina iko be akoni ye kadriye jamana fama manganga nyine mingo chugoshila ka sababu ke chesiri ni wuli ka jo ani ladriya munube ala kuna boni fle anye mimbo le matin olu de asebe uka bido bolila ngapuma wa ayegi dadi egi dadi Allah tabula egi dadi awo anje na ko egi dadi nina sebe bana ka bawo wala bini ka ma fa koy emengo minu feminu gera kunungo c'est-à-dire que sebe ni kala ka sebe ni kana puma ndi sebe ni kala ka sebe ni afori kana puma Allah ne mi vie fem vla baby mais amorel kunare avoir le courage de je ne peux pas faire Baba Berté mi qui a passé CMDT là l'un des meilleurs cadres intègres du Mali wallahi atete clé la na ma kuna jako ubika do shoro ko la kabe mangoya ne movie ko do mi CMDT là o ku wuli to do okera et qui kala de o bega na alibi non mais c'est pas vrai il cache politiquement c'est fini un cadre
politiquement i b'a dɔn ko mɛn da tɛ i mana mɛn na cogo san 5 wallahi san 5 politique ministre yɛrɛ bi mɛn yan ayo kɔni y'anga i un ministre politique i mɛnnen ba 2 ans 3 ans i bɛ bɔ a la mɛnnen ba de n'o tɛ 6 mois i tɔgɔ bi tiɲɛ fo ka taa jɛ wuli wa a bɛ to i kɔ hali denw des ministres qui ont passé ministre ou ye politique ministre ya kɛ hali sunu tɔgɔ duman bi fɔ o caman bɛ yen hali i b'i ka tile la wallahi ni ko ministre papu sisan bɛɛ b'a fɔ ko un ministre Salifou bɛ ten ministre Salifou bɛ ten ministre min bɛ fɛn na diinɛ kunna awɔ Igor fana bɛ ten Igor bɛ ten awɔ Cɔrɔna As Jalo Cɔrɔna bilenni Katiga in Katiga tɛ Katiga don dɛ Cɔrɔna Cɔrɔna bilenni il est de Nioro il est de Kati peut-être son père est de Nioro lui-même il est de Kati son jeune frère Mamadou Diallo c'est un voisin du quartier i b'i disi gosi n'o ye wa ne min zɔnma don ne mani bɛ n yɛrɛ fa wa Asimi était voisin du quartier Mamadou Kassoge était voisin du quartier procureur Sagafiru Koulibaly était un voisin du quartier le procureur de commune 5 un voisin du quartier ninnu bɛɛ ye voisin o de ka sɛgɛn juguya ja e ni fɔ fɔ nin bɛɛ bakilu tɛgɛma gɛlɛn nin si tɛ se ka mugan d'i ma hali ka bɔ yen non ninnu tɛ ka mugan d'i ma taa ne ka carré la Amadu El Konare waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan.